Ka kɛ ni bi juma ni o bɛ bɛn Novembre kalo tile 7 san 2024 aw ye aw bisimila aw ka kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na Tam Tam TV jabaranin kan. An b'a fɔ k'u ka kɛ ni aw ka wagatiw togoyaw ye aw mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn ko bakɔrɔba minnu bɛ an bolo n'u bɛna walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ. Kɔlɔnjɛbagaw olu fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ walasa ka se ka dankari kɛ jatigɛ wale maaw la minnu n'u kun kɛmɛ k'u ka baaraw bila sen kan walasa taji minnu olu bɛ don an ka jamana kɔnɔna na ka se ka o bali ka don cogoya min na an bɛna an da don kɔnɔ k'u la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka minisiri ɲɛmaa ni o ye Général Abdoulaye Maïga ale ye lasigi kɛ ni an ka fɛn min kɔni ye mɔbilibolilaw ni o ye chauffeur ye olu ka kɔkɔrɔdonni tɔ min bɛ yen nɔ an bɛna an da don fɛnɛ kɔnɔ kumaw la ko walawala ko da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ni sebayaba ye kiriko nasiraw fɛ Mali ye min sɔrɔ ka kɛ ni diɲɛ seleke naani waribonba olu ka kiritigɛso ye ni an ko o ma ko tribunal de banque mondiale la an b'a fɔ ko fɛn min kɔni laɲini min bɔra Bariki Goldo mɔgɔw fɛ ni olu ye sanu baarakɛla ye ka yira k'a fɔ ko o laɲini ko fɛn min kɔni banque mondiale mɔgɔw ye ko u ye o laɲini na fili ka na Mali kanu na fɛn min kɔni ye o kow ye an bɛna da don la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a fɔ ko nin kɛra fara ɲɔgɔn kan ba ye fɛn min kɔni ye lasigiden min bɛ Gawo ni an ko o ma an ka marabolo ɲɛmaa ni o ye gouverneur ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulikorokaw olu yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen nɔ walasa fɛn min kɔni ye maa minnu kɛlen bɛ ka tajiko ta ni ka a feere kɛ dogodogonin dogo la ka sɔrɔ min tɛ ka kɛ sira jɛlen kan ka se ka dankari kɛ o la jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen dama ka kan taji sɔrɔli la ni wagati kofɔlen na an ka jamana kɔnɔ an bɛna o kɔnɔ kumaw ta ko walawala k'o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ. Kɔlɔnjɛba mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu saba bɛ Kɔlɔnjɛba mara fɛ ni an ko o ma ko dɔnni na fo ka taa se kuwa ale ni besina ma an b'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ka se ka fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ni olu kɛn bɛ ka u ka banbagaci ŋaraw ni ka olu da yen yɔrɔ kofɔlen na ka dankari kɛ o la cogoya min na ka kɛ ni an ka sanfɛ kɛlɛsiraw ye an b'a fɔ ko o kɛra kuma ye mun bɔra an ka finitigilakaw ka ɲɛma état major ye ale fanfɛ ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko o baaraw taara ka o kɛ kunun ko alamisa o sɔgɔmada fɛ an b'a fɔ ko ni wulikajɔ ninnu taara ka fɛn min kɔni ye dankari kɛ o jatigɛ wale maa ninnu na n'u kun kɛn bɛ ka baara cɛjugu ka olu bila sen kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Buguni nasira fɛ an ka taji mɔbili minnu ni olu bɛ don ni yen yɔrɔ ye k'a yira k'a fɔ ko u ka baara kun bɛnnen don o taji mɔbili o balili ma ka don an ka jamana kɔnɔna na ka se u seyɔrɔw la k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ ka se ka dankari kɛ o ma kofɔlen ninnu na an b'a fɔ ko ka kɛ ni état major ye ale ka kumaw ye a ye foli belebele ta ka o kɛ an ka finitigilakaw ye ka kɛ ni u ka wulikajɔ belebele ye faso ale kɔni lakanani o bunakun kan a tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye laɲini belebeleba ye ale ni wulikajɔ belebeleba o de ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka se ka taji sɔrɔ u ka yɔrɔw la fo k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a ma kɛ ni degun fosi ye o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Wagati min na wolomasiri tabaw olu bɛ ka an ka siraw lakana an b'a fɔ ko o wagati kelen na k'a fɔ ko an ka chauffeur minnu ni olu bɛ yen nɔ olu ka lafasalitɔn ni o ye u ka syndicats ye k'a yira k'a fɔ ko olu fɛnɛ bisimila la an ka minisiri ɲɛmaa fɛ général de division Abdoulaye Maïga ka kɛ ni fɛn min kɔni ye degun belebele ye mun ni o bɛ tajiko la ni wagati kofɔlen na gɛlɛya minnu bɛ an ka dugutaga siraw ka chauffeurw fan fɛ ni wagati kofɔlen na an b'a fɔ ko o darajɛ in fɛnɛ taara ka o kɛ kunun ko k'a fɔ ko o baaraw ni olu taara ka o kɛ minisiri ɲɛmaa ale ni fɛn min kɔni ye an ka chauffeurw olu yɛrɛ fɛnɛ ka lafasalitɔn o ye k'a yira k'a fɔ ko an ka minisiri ɲɛmaa ale ye foli ta ka a fɔ fɛn min kɔni ye chauffeurw ye o hukumu kelen kɔnɔna na chauffeurw yɛrɛ fɛnɛ ka kɔkɔrɔdonbaw yɛrɛ fɛnɛ ye laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ka minisiri ɲɛmaa ye ko olu ka wulikajɔ belebeleba ko o na kɛ ka se ka fɛn min kɔni ye jamana kɔnɔdenw u la lafiya tajiko o nasira fɛ k'ali n'a sɔrɔ ko olu o bɛ bɛn olu ni toli ma o gɛlɛyaw la o y'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛ ko a bɛ kɛ ni dusukun farisogo de ye ko o hukumu kɔnɔna na ko olu tɛna siran fiyewu k'a fɔ ko u bɛ u ka fasoden ɲumanya baaraw ni ka o kɛ ko o ma daminɛ bi wa ko o tɛna ban bi ko gɛlɛya tɛna olu bali o kɛli la an b'a fɔ ko o sɔrɔla fɛn min kɔni ye ka kɛ ni fɛn min kɔni ye kɔkɔrɔdonbaw olu ka kuma o ye o hukumu kelen kɔnɔna na ni o bɔra u ka secrétaire général ye o yɔrɔ la ni ale tɔgɔ ko Marafa Ture o hukumu kɔnɔna na an ka minisiri ɲɛmaa ale ye foli kɛ ka tila tuguni ni ka kɔkɔrɔdon ni ale ni dɛmɛ kumaw caman ka o fɔ fɛn min kɔni chauffeurw ye ka kɛ ni u ka nin
jija n'u ka wulikajɔw ye ka tila tuguni k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye banbagaci walemaw ye nin wagati kofɔlen in na ko an ka finitigilakaw ka bunteni o juguyara u ma ko o hukumu kɔnɔna na ko u kɛn bɛ ka u ka ŋara datugu ni ka falen caman ka o don o la k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye hinɛ tɛna kɛ u la nin baara kofɔlen ninnu na wa ko fɛn min kɔni ye lakana belebeleba ye ko o na sabati siraw kan walasa fɛn min kɔni ye chauffeur ye u ka se ka don ni u ka tajiw ye tajiw ka se tajisiw la o secogo ɲuman na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛnɛ ka se k'a sɔrɔ ka sɔrɔ ni a ma kɛ ni gɛlɛya ye ko sirakuraw olu bɛ ka taa ni ka u jateminɛ ka u lajɛ a kan ka ta cogoya min na walasa a bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw kulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ k'a fɔ ko Mali bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ min na ko o kɛlɛ ko a bɛ ka nɔbɔ an b'a fɔ ko nin kɛra nisɔndiya kibaruya dumanba ye barisabula k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye CIRDI maaw ye ni an ko o ma ko Centre International pour le Règlement des Différends Relatifs aux Investissements olu yɛrɛ fɛnɛ ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye an ka diɲɛ seleke naani waribonba ni an ko o ma ko Banque mondiale olu ka kiritigɛ yɔrɔ min ni o bɛ yen nɔ ko olu ye fɛn min kɔni ye laɲini ni ka o lafili ji la laɲini mun ni o taara ka o bɔ kanajɛn dɔw yɔrɔ la ni an ko o ma ko Barrick Gold no olu ka baara o bɛnnen don fɛn min kɔni sanubɔ ko o bunakun kan an b'a fɔ ko laɲini min tun bɛ nin cakɛda in na o de ye ka se ka fɛn min kɔni ye lakarili ye ka o ta ka o se hakilina gɛlɛn minnu ni olu bɛna bɔ Mali yɔrɔ la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye baaraw olu kɛcogo ale ni mara taabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ fɛ ni an ko a ma lori guntoko ni an ko o ma ko lori guntoko o baaraw olu nasiraw ye o hukumu kelen kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tribunal ye ni o ye kiribonso ye u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛn tɛ yen nɔ wa ko nin fɛnɛ tɛna kɛ hakilina ye mun ni a kan ka ta joona joona wa k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye prévu jɔnjɔn ko o yɛrɛ fɛnɛ ma sɔrɔ u bolo o ko bunakun ka teliya la ko k'a yira k'a fɔ ko u filɛ ka laɲini min kɛ ne ko a laɲini ko a tɛna se ka sabati cogoya si la an b'a fɔ ko o baara kofɔlen mun ni o taara ka o kɛ diɲɛ waribonba kiriso fɛ ko o bɛ Mali jamana yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka u ka hakilinaw ta ani k'u ka baaraw ta ni ka u kɛ o kɛcogo ɲuman na walasa fɛn min kɔni ye Mali dugujukɔrɔ nafolow ye maliyɛndenw yɛrɛ dama ka se ka a tɔnɔma bɔ Mali yɛrɛ de ka se ka a tɔnɔma bɔ an b'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw tulo kan. Ka kɛ ni tajiko gɛlɛya min bɛ an fɛ nin wagati kofɔlen na ka wulikajɔ belebele ni ka o kɛ an b'a fɔ ko o baara dɔw ko olu taara ka o kɛ Kulukorokaw fo ka taa se Gawukaw olu fɛ yen nɔ ma an b'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Kulukoro marabolo ɲɛma ni o ye Kulukoro gouverneur ye ale kɔni ye maaw ta ni ka o bila sen kan ni o ye jɛkulu ye minnu ja bɛna to kosɛbɛ fɛn min kɔni ni tajiko gɛlɛya in ye u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la cogoya min na ani ka maaw dɛmɛ a la tɛmɛcogo o ɲumanw na o kama k'a fɔ ko wele belebeleba ko a ye o ta ka o kɛ maaw ye ni olu ka baara bɛnnen don tajiko nasiraw ma ni o ye promoteur des stations service ye k'a yira k'a fɔ ko n'u ye taji sɔrɔ ko u k'u jija ka taji ni k'a tila k'a di mɔgɔw ma maa minnu ni olu mago bɛ a la maa minnu ni taji tɛ olu bolokɔrɔ ni olu kan ka taji kɛ ka u mago ɲɛnabɔ ko walasa fɛn min kɔni ye tilali ye a ka kɛ jɛlenya ale ni tilennenya o kɔnɔna na o hukumu kelen yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na an b'a fɔ ko Gawukaw olu fɛ yen nɔ ko Gawo ɲɛmaaw ko olu yɛrɛ fɛnɛ ye fɛn min kɔni ye baara telima ni ka o ta ka o kɛ ni o bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye Gawukaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni u ka marabolo ɲɛma ni o ye u ka gouverneur ye ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Musa Moriba Tarawele ale ka hakilina ɲumanw ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye maa minnu bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko les opérateurs économiques ni olu ka baara o bɛ tali kɛ sɔrɔmuso siraw olu la yakubɛyali o fan fɛ k'a fɔ ko ni maa min minɛra fɛn min kɔni yuruguyurugu walela ka kɛ ni tajiko o nasiraw ye ko o tigi na ta ka ta i n'a fɔ ko fɛn min kɔni i ye jamana jugu ye wa ɲangi min ni o bɛ da jamana jugu kan ko o ɲangi ɲɔgɔnna kelen ko o na da i kan an b'a fɔ ko o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔna na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An bɛ dɔgɔkun kuncɛ la o kama an bɛna an da don fɛn min kɔni ye tile nasiraw fo ka taa se sanjiko o ko bunakun kan ni an ko o ma ko point météo an b'a fɔ k'an bɛ wagati min na ko samiya ko ale kɔni kɛn bɛ k'i kɔdon an n'a ni wagati kofɔlen na fɛn min kɔni ye funtɛnɛ ye ale de bɛ ka i kunbɔ o hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko Bamakɔkaw olu fɛ yen nɔ ko fɛn min kɔni ye tile ale bɛna ye kosɛbɛ an b'a fɔ ko tile degere o bɛna taa i jɔ 34 fo ka taa se 37 o ɲana bɔɲɔgɔnko ma Sikasokaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko a tɛna gɛlɛya kosɛbɛ funteni fanga ba tɛna bɔ yen nɔ ko fɛn min kɔni tile ale funteni juguya o caman o bɛ taa i jɔ 34 fo ka taa se 35 o ɲana bɔɲɔgɔnko ma dɔgɔkun nata bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko yen sa ko tile ale fanga bɛna bonya kosɛbɛ barisabula o ye jamana kɔrɔyanfan ye ko tile ale funteni na taa i jɔ 37 fo ka taa se 39 o ma
Ni me dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin kan an b'a fɔ ko ka aw sɔgɔlen to an na ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an bɛna taa weekend na an b'a fɔ ko o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye ka dɔgɔkun tile 7 kɛ baara la tile 2 ka i lafiyaw kɔnɔ ko Ala ka a lafiya latɛmɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma dɔgɔkun kura min ni o bɛ daminɛ tile 2 kɔfɛ Ala ka o yɛrɛ fɛnɛ daminɛ hɛrɛ la ka kɛɲɛ n'an ka kunnafoni disew bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasala